Donso TV lamɛnbaa cɛman ani musoman, a lajɛbaa cɛman ani musoman, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka aw waleɲuman dɔn, ka yira aw la k'a fɔ kɛnɛ dawulama min ni a sigilen bɛ aw tɔgɔ la, a waati a dafara cɔyi. Sɔɔni sɔɔni, an ni aw bonya kɔnɔ, karama kɔnɔna la, an bɛna jɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen ni ka olu ɲɛnajɛ. An ye wele bila belebele dɔ ma bi, anw ni o bɛna baro kɛ. U k'a ma ko Madu Sangare Baya de Peni Peni. An ni ale de bɛna baro kɛ wulada in na ani su in na, aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, donsobaw tɔgɔ la, donsobaw olu ka yamaruya kɔnɔna la. An ka dankɔrɔba min ni o ye Madu Sangare, Madu Sangare yɛrɛ, ale ye jɔn ye? Madu Sangare, i k'a dɔn, fédération nationale belebele min ni a bɛ anw fɛ donso tɔgɔ la yan, o ngɔnifɔla olu ka ɲɛmayaso, i k'a dɔn, o vice président fɔlɔfɔlɔ don, i k'a dɔn, jamana in kɔnɔ yan. Ngɔnifɔla denmisɛnnin minnu ni a kulu bɛɛ lajɛlen u faralen bɛ ɲɔgɔn kan yan, o ngɔnifɔla denmisɛnw fana, Ala ye o ɲɛmaya fana kalifa a la don min tɔgɔ ye ko bi. I k'a dɔn, ale de fana y'o président ba fana ye o kɔnɔna la sa. Mali donso ngɔnifɔlaw, Mali somaw, Mali jinɛtigiw, dɔnni dungew kelen kelenna bɛɛ lajɛlen, k'a yira aw la k'a fɔ wulada in na, aw ni Madu a bɛna baro. Madu Sangare, an bɛ gɛrɛ i yɛrɛ la k'i ɲininka, Madu Sangare yɛrɛ, ka bɔ jɔn na, ka bɔ min, bonya ani karama kɔnɔ? I dansɔgɔ ni ko. I dansɔgɔ ni ko, Madu. Nba. Ne Madu Sangare, ka bɔ Wasolon Jimala. N fa tɔgɔ ye Sangare, n ba tɔgɔ ye Fanta Sidibe. Mais n bɛ yɔrɔ min na sisan, n sigilen bɛ Bako Jikɔrɔni, Bamakɔ yan. A barika la. E Madu Sangare, kanu jumɛn ye e bila ngɔnifɔ kɔnɔna la n'i b'a kɔnɔ, walima i y'a min sin fɛ k'a sama bɔnbɔn si fɛ? I dansɔgɔ ni ko. Bon, kanu, mɔgɔ bɛ ko bɛɛ kanu. N'i ma fɛn min kanu, o t'i nafa. Mais bon, kanu ma ne bila donso la, bari ne wolola ka n fa sɔrɔ a la, ale sina ka ne bila a la de. Ne fitinin bilala a la de. O y'a sɔrɔ ne yɛrɛ t'a dɔn ko min kan ka kɛ. Kabako. Voilà. E Madu Sangare, kuma lasurunya la, i k'a dɔn, dɔnsen dɔ bɛ yen, n'i y'i ɲininka kuma lasurunya la, u k'a ma ko dankɔrɔba ɲanzan. Dankɔrɔba ɲanzan, n bɛ fɛ k'a dɔn jɔn de n'a dɔnni ka kan, jɔn de n'a man kan, n'i bɛ se ka an bilasira, aw minnu ni Ala ye ngɔni juru ni k'a kalifa aw la. I dansɔgɔ ni ko. Nba. Dankɔrɔba ɲanzan, dankɔrɔba ɲanzan tɛ se k'a fɔ mɔgɔ kun ni si ma se san 80, san 90. Kabako. San 100 dɔ, 75 ninnu, a bɛ daminɛ olu la, komi salifutogola ninnu si kasabiw. Wala dankɔrɔba ɲanzan de bɛ fɔli daminɛ ye ka yɛlɛn sa. Dankɔrɔba ɲanzan tɛ se fɔ mɔgɔ denni ye, tɛ se k'a fɔ mɔgɔ si dɔgɔmani ye. N'i y'a mɛn ko dankɔrɔba ɲanzan, mɔgɔ min bɔlen ko bɛɛ dɔn, kojugu bɛɛ dɛsɛla a la, ale fɔla mɔgɔ dankɔrɔba ɲanzan. O de bɛ dankɔrɔba ɲanzan. Kabako. Dankɔrɔba ɲanzan dɔn man di, mɔgɔ bɛɛ tɛ se k'o dɔn, bari ni si ma taa ma, a tɛ se k'a f'i kun. I mana kɛ denmisɛnnin ye k'i na kolagɛlɛn kɛ cogo o cogo, tant que e ma bɔ kolagɛlɛn ninnu, dankɔrɔba ɲanzan tɛ se fɔ e ye, bari e b'a cɛ ma fɔlɔ. Ni i ma bɔ a dɔn, i bɛna bɔ a dɔn wa? Yali i tɛna bɔ a dɔn? Est ce que e b'a dɔn? Mais n'i sera ka bɔ kolagɛlɛn ninnu bɛɛ la f'i si nana se ka kɔrɔbaya a kɔnɔ, ka na se san 80 ninnu ni san 90 ma, dankɔrɔba ɲanzan de bɛ fɔ i kun. Kabako naamu. Ɛ Madu, o tɛmɛnen kɔfɛ, aw ka jurusen dɔ fana bɛ yen, u b'a fɔ a ma ko marasa. Marasa fana, ale dɔnba fana ye jɔn ye, n'i bɛ se ka an bɔ fili la? Bon, Sabula diɲɛ marasa donbolama ye cayara. Marasa in kɔni se min ye, marasa tɛ donso ko ye, nantanko tɛ. Marasa ye de ni mɔgɔ min ni bɔra i sakɔrɔ madani, marasa de bɛ fɔ o kun. Kabako. Mɔgɔ min bɔra a sakɔrɔ. Ɔ, tanani dun, walima a bɛɛ ye dɔnsen Ani ka kelen? sa ka wuli. Naamu. I mana mɛn ko sa ka kun ni dɔn fɔli fɔ kan wa? Kabako. Bari mugu cilen mɔgɔ min na sisan, yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn ko salen. Ayi, o siga t'o la, siga t'o la, naamu. Wala n'o tigi balola, o de bɛ marasa dɔn. Naamu. Waraba yɛlɛ ni mɔgɔ min na ani wara kɛlɛ la, est ce que mɔgɔ jigi o kan ko bɛ na so? Ayi, maa si tɛ hakili t'o la bilen. Bon, i tɛ se ka marasa don diɲɛ kɔnɔ k'i na wara faga lanba minɛ na fo k'i sa. Kabako. E tɛ wara lɔ, wara de k'a faga, o tɛ marasa dɔn. F'i de ka wara dɔn, i mana a lɔ fɛnɛ, et puis a ye kɛlɛ, i se a la. Sama bɛ ten, mali bɛ ten, olu de bɛ marasa dɔn madani. Ani ni mɔgɔ minnu tora baji cɛmancɛ la sisan, dunfin na kulun ka firi n'aw ye, olu de bɛ marasa de dɔn. Sɔrɔdasi minnu taara kɛlɛ kɛ ka bɔ kɛlɛda dɔ ka na. Kabako. Marasa yɛrɛ bɛ fɔ cɛŋanaw de ye, minnu bɔlen muguda dɔ ani accident jugu ninnu na. Da sɔn. Marasa ye. Ne ce o bɔlen kɔfɛ, aw ka dɔnsen dɔ fana bɛ, aw b'a fɔ a ma ko tanani. Tanani fana, jɔn de y'a dɔnba ye? A bɛ dɔn k'a da sababu min kan, n'i bɛ se ka an bɔ fili la, naamu. Ntanani, ntanani tɛ donso ŋɔni ye o. Ntanani de bilalen donsonkɔni nɔ. Kabako. Fila i la kɛlɛ banni. E de y'a faamu. Fila manta de nalen ni ntanan ye ka bɔ kɔrɔn fɛ. Ne cɛ min ye cɛ caman minɛ, ka ɲɛnamaw minɛ ka na, e ye cɛ duman ye. A bɛ fɔ k'a y'a bila ntanan nɔ. Kabako, naamu. Filaw de tun bɛ ntanan ni sɔ san san. A y'a bila ntanan nɔ. Est-ce que i y'a faamu? Cɛ gbɛlɛ de ko dun don. Naamu. I y'a faamuya? Kabako. Cɛminɛ banni, u de ye fɔlikɛla bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Wasolon. Ko donc bɛɛ ka fɔli kɛ sa, ni min bɛnna ntanan nin ma. Fɔlikɛla bɛɛ ye fɔli fɔ Madani, mɔgɔ si ma bɛn ntanan nin ma, donsonkɔnifɔla de bɛnna a ma, bolo de nana bɛn a ma. Kabako. Naamu. Ko ko k'a to donsonkɔnifɔla ta o la, k'o duman tɔ ye de. Min mana ko la gɛlɛn kɛ, a ye ntanan fɔ o kun. Kabako. Nin ye tiɲɛ. E tigi, e bɛ ka kuma nin. N tulo y'a la, n tulo y'a la, n tulo y'a la. A yɔrɔ filɛ donsonkɔni na, donsonkɔni fɛn tɛ. Kabako. Donsonkɔni bɛ, ntanan bɛ hali kamalenkɔniw la o. Janjo tɛ jitariw la. A b'a la. Ah voilà, a bɛ ten de. Kabako. Ntanan ye fɛn dɔ de ye. I bɛ jɛkulu min na don min na, jama min cɛma, i ka se ka ko kɛ yen, i filan tɛ se k'a kɛ. Siga t'a la. Ntanan de bɛ fɔ. Sangare, Sangare. Naamu. Ɔ, nin ye kabako ye. O bɔlen kɔfɛ, an bɛ se dɔ fana ma, u k'a ma ko janjo. Yala janjo fana ye dɔnsen jumɛn de ye? Wa jɔn de n'a dɔnni ka kan? A bɛ dɔn sira jumɛn kan? Naamu. Janjo, nkɔnisen dɔnkomanba de ye janjo nin. Kabako. Bari mɔgɔ de fagala janjo la. Ee, naamu. Ne ko mɔgɔ faga fɔli, o de ye janjo ye. Kabako, k'a da mun kan? Janjo man ɲi dɛ. Naamu. Mais janjo nin, nkɔnifɔlaw de bɛ se k'a yɛlɛma. N'o tɛ, a bɛɛ ye manasa juru kelen de ye. Mais an fɔlikɛlaw, an b'a yɛlɛma ka nin kɛ janjo ye, ka nin kɛ fɛn kɛ. N'o tɛ, ni janjo bɛna fɔ sisan, a bɛ ko sisan komi mɔgɔw sigilen bɛ kunsi kɛnɛ ninnu kan, cɛ min ka di ni cɛ bɛɛ, ou bien min bɛ se ko la ni bɛɛ ye, o de bɛ janjo dɔn. Kabako. A n'i bɔra janjo nɔ Wasolon ka sɔrɔ i dɛsɛra ko la, mɔgɔw bɛ se, u bɛ sɔrɔ ka ko dɔ k'i la dɛ. N'i y'a dɔn k'a sɔrɔ i m'a dɔn ko kɛ, i bɛ ko dɔ sɔrɔ. Ayi ayi, a b'i bon. Hali bi. Awɔ. Nin ye kabako ye. Bari o yɛrɛ mɔgɔ faga fura de ye. Mɔgɔ faga yɛrɛ y'a furatigi fɛ, a bɛ kɛ janjo dɔn de la. Kabako. Janjo bɛ fɔ kɔrɔtɛtigiw ni cɛŋanaw de ye, ani dɔnnikɛlabaw, olu de bɛ janjo dɔn. Nin ye kabako ye. Janjo kɔni, a mana fɔ dɔrɔn ko janjo dɔrɔn, o y'a selen ɲagua kɛlɛ ma. Ɔ Madu, o janjo ni ne ko k'e ka jurusen kelen yira diɲɛmaa la, maaw k'a dɔn k'a fɔ ko kari ni niri don, k'a mabɔ jurusen tɔw la, yala i bɛ se ka n bilasira wa? Sisan i b'o sira di yan. Bon, janjo, ne yɛrɛ y'a fɔ, a fɔra ka télé nin na, o an fɔra n kɔni se min ma, o de ye janjo nin ye. Mais naamu. Sisan fɛnɛ, u y'a yɛlɛma ka dɔ wɛrɛ fɛnɛ nin don a la, u b'o fɛnɛ nin fɔ sisan. Bamakɔ yan wa, diɲɛ kɔnɔ? Bon, hali wasola i fɛ. Komi mɔgɔw donna a la, Baro nana fɔ, mɔgɔw nana don a la. Dan sɔgɔ. Baro y'a yɛlɛma ko janjo, mais o ye ngɔn de ye, tɛ janjo ye. Janjo ye maransa de ye. Wala, an bɛɛ wololen ka min to yen. Aw b'a fɔ min ma ko ni maa y'a dɔn Wala. k'a sɔrɔ i m'a dɔn ko kɛ bɛn fɛrɛntan k'i tan, walima i ka kɛ tan, o de ye marasa in. O de ye janjo ye, o de ye O de marasa ye ye. janjo ye, an ko a ma marasa. Dan sɔgɔ, naamu. Wala. O ye k'a jurusen kelen E de d'an ma k'a tan. faamu. An ka se k'a jurusen fila bɔ i bɛ se ka kuma a kɔrɔ yɛrɛ. Bon, nin de ye janjo nin. Kabako. Kuma kɔni ma yan, a bɛ ko janjo, ko janjo dɔ man di. A ko ten. I y'a faamu sisan? Nin ye tiɲɛ. O ma fɔ cɛŋanaw de ye. Nin ye tiɲɛ, nin ye tiɲɛ, kabako. Ko n tɛ nkɔni tɛ komi jinɛ ko gbɛrɛ tɛ, a tɛ komi ala tagala ko gbɛrɛ, o tɛ. Kabako. Fɔlifɛn de don, komi fɔlifɛn bɛ tɔw bolo cogo min. Mais jinɛ de ka donso nkɔni de di donso in ma ɲumanya nɔ, o de na nkɔni se so. Nin ye tiɲɛ. Ala sago. Nin ye tiɲɛ. Madu, aw fɛ Wasolon ye, ni n k'i ma i ka kuma cɛkun dɔw kan minnu u ni janjo ka kan, u bɛ se ka janjo dɔn, yala i bɛ se ka cɛkun dɔ ko fɔ ne ye Wasolon, i hakili bɛ min na, k'a ye k'a fɔ k'a ye ko gɛlɛn dɔ kɛ, ni miiri b'a la, i bɛ se ka n bɔ fili la? Minnu bɛ ɲinɛ wa? A kɛra su la wa, a kɛra ɲɛnama la? Bon, dumankɔrɔ tun bɛ janjo dɔn. Ahan, kabako. Bari ale ye sukɛlɛ kɛ. Kuma min na sukɛlɛ kɛ, janjo ma fɔ o ye. Nin ye tiɲɛ ye. Sukɛlɛ mada na ala k'i ci wa ye don juguya la. Kabako. N'o tɛ hali ka taa waraba kuru, i ye waraba ba 100 fara ɲɔgɔn kan k'o i kɛlɛ, o ka fisa i ma subaga kɛlɛ de ye. Wala suba wala bon, o de ye janjo dɔ ye. Kabako. Bari n'a fɔra dɔrɔn ko janjo, nɛn de b'a yɛlɛma sisan. Wala, bari janjo ni maransa a bɛɛ juru kelen ni, mais nɛn de b'a yɛlɛma. Wala. Ɔ Madu, an bɛ kuma dɔ mɛn aw da fana ko kunsi. Yala donso bɛɛ kunsi ka kan ka kɛ wa? Ni donso bɛɛ mugucila bɛɛ kunsi man kan ka kɛ, mun na? Ayi, mais n'i ma gu tigɛ, e ma don dankun na, e bɛ e kunsi bɛ kɛ cogo di? E ma gu tigɛ fo ngɛrɛnin ni fɛn. N'i ma don dankun na, i tɛ donso ye. Ayi. Kabako. I tɛgɛ mana diya cogo cogo, donso t'i ye dɛ. Oui. Bari kɔrɔ de bɛ dankun na. Dankun kɔrɔ de ko siyɛnni kan. Dankun tɛ sɔnni ye o. An josɔn tɛ dɛ. Boli fɛnɛ tɛ. An bɛ n'an siyɛn ɲɔgɔn ye. O de ye dankun ye. Kabako. Fɔlɔ denkɛnin dun mana wolo dɔrɔn, a bɛ taa ladon dankun nɔ. Naamu. K'a lasiyɛn. A lasiyɛnni ko min na, n'a seginn'o kan dɔrɔn, a bɛ sa. N ko de bɛ ka diɲɛ tiɲɛ. Kabako. Siyɛn ka b'u la. Voilà. O kɔnɔna la, o ni maa min aw bɛ kunsi in kɛ k'a da mun kan? Kunsi in bɛ kɛ k'a da mun de kan? Kunsi. Ni a bɛ taa wa donso kunsi kɛ, donso min ka sogoba fagalen cayalen ani sogo ɲamatɔ, o de ka kunsi bɛ kɛ pour que ka ɲama gɛn du la. Kabako. Kunsi kɔrɔ filɛ. Sogo ɲama. Naamu. Bari n'i ye sogoba sugu dɔ faga ni sogo fɛnkɛ don, n'a kunsi ma kɛ, a bɛ den dɔw nagasi, a bɛ dɔw kɛ lagalagatɔ ye. A bɛ dɔw yɛrɛ bali u tɛ ɲɔ sɔrɔ. A bɛ dɔw bali den sɔrɔbaliya la. A dundu dɔ de don. Voilà. Mais a bɛ bamanana de. Est-ce que e bɛ k'a faamu? Ni tiɲɛ. Voilà. Ni kɔni n'i y'a dɔn dɔrɔn k'i mansa kɔni ye sogo ɲɛnamaw faga, f'i ka ɲama de gɛn. Ɔ, n'i ma gɛn dun? N'i ma gɛn, ɲama bɛ k'i la kɛ. A b'i ka du kɛ tonbo de ye walima a bɛ mun kɛ? A kɔni bɛ se i ka mɔgɔ dɔ kan. Nin kabako ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, Madu, an b'a ye donsow bɛ laadala ko dɔ kɛ, u b'a fɔ ko bɔlɔ bɔ. N bɛ fɛ k'a dɔn, bɔlɔ in, aw b'a turu kun jumɛn na? Donsow b'a turu mun kosɔn? Ka tila k'a bɔ mun kosɔn? Ka tila tuguni ka ɲɛnajɛ k'a la mun kama? N ko bɔlɔbɔ dabilalen, n ko ne na donsoya goya. Kabako. N tɛ donso ka dajiya kuma kɔni fɔ yɔrɔ la, o tɛ kɛ o. Ni bɔlɔ k'a bɔ, e m'i ka bɔlɔ bɔ, e bɛ se k'i jama. Kabako. A ɲɛ tɛ bɔ kɛ. Kabako. Naamu. Bon, donso la bɔlɔ yɛrɛ turukun bɛɛ ye o de ye. Ka donsoya dɔ diya, k'a dɔn mɔgɔ min donso duman nin. Donc jamana mɔgɔ in b'o tanu, u b'a ka cɛya dɔn. Kabako. N'i ko k'i cɛ ka ɲi sufɛ, ni dugu jɛra, mɔgɔ in ye. O b'i ye dɛ, i bɛ ye. E la bɔlɔ dulen, e ni la bɔlɔ sara la bankɔrɔ na, e bɛ se k'i jama kɔni fana ɲina. Kuma ka ca, kuma ka ca. Mais ko de kɔsɔn ni Bamakɔ kɔni fɔ yɔrɔ wulila, bɛɛ b'a k'ale donso ye. Donso yɛrɛ man ca. Donso man ca, dɔnnibaga man ca. Kabako. Naamu. Ɔ Madu, nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ, an bɛ segin ka na an ka ngɔni juru ma, n'o ye an y'a daminɛ ni min ye, n'o ye Dankɔrɔba ɲanzan ye. N bɛ fɛ i k'a juru sen k'a fana sankɔrɔ ta k'a yira maaw la, maaw k'a dɔn Dankɔrɔba ɲanzan min yɛrɛ fɔlen filɛ nin ye, ale juru sen de filɛ nin ye tan, ka tila ka kuma ni don a senkɔrɔ k'a dafa. I da sɔgɔni ko. Naamu. Ale ŋɔni bɛ fɔ k'a cun, a tɛ se ka girin. Kabako. Bari a bɛ fɔ mɔgɔw k'u ban minɛ, a y'a sɔrɔ i si kɔrɔbayara. Wala, bari n'a girinna, a tigi sen tɛ bɛn a ma. I y'a mɛn wa? Ɲantan bɛ fɔ cɛkɔrɔba de kun min bɔlen ko bɛɛ rɔ. Wala. Cɛkɔrɔba gansan fana ko tɛ dɛ. Cɛkɔrɔba min na sogoba in faga ka wasubaga kɛlɛ ninnu kɛ, janfa delilen cɛkɔrɔba min kama, ou bien wale aliman kɛlɛ ninnu ye fɛnkɛ kɛlɛ ninnu kɛla. Wala, ɲansan min bɔla a bɛɛ dɔn, ɲansan de o ngɔni de nin. Bari nin ngɔni sen ka jugu, nin tɛ bɔla mɔgɔ kun, denmisɛnnin kun. I y'a ye, o ye ngɔni sen fila ye, ale ni kogoyo. Dansɔgɔ. Madu, an bɔlen kɔfɛ o la, an bɛ se baro dɔ ma, u k'a ma ko kutigɛ fɔli. Kutigɛ fɔli, o fana, o ye fɔli sen jumɛn ye? Wa jɔn de kan ka ale kutigɛ fɔli, jɔn kan k'a dɔn? Voilà, bon, kutigɛ fɔli, o de bɛ fɔ donso kun. Sere donso ŋɔni ne ma o de kutigɛ fɔli. I mana kɛ soma de cogo cogo, i mana diya ka kɛ jinɛtigi di ka diya, i ye kɛ laturu masari ye diya, yiri kuma i fɛ ŋɔɲa nɔ, n'i ma ku tigɛ ka bɔ juba da la, kutigɛ fɔli fɔ ka fɔ e kun. Kabako, naamu. E dɔn fɔli o de. Ayi, kabako. Donso ŋɔni de da a yɛrɛ daminɛtɔ de fili fɛ, o ye o ye donso ŋɔni ye, a direct yɛrɛ de y'o ye. O de bɛ fɔ samafagalaw, milifagalaw, dajɛ sigi, mɔgɔ minnu na ku tigɛ. Voilà, ku tɛ sogodenni ye, ku ye sogobaw de ko. Kabako. Voilà. Naamu. E Madu, o tɛmɛlen kɔfɛ, o kutigɛ fɔliw, yala jurusen jumɛn de don? Jurusen jumɛn de bɛ kɛ kutigɛ fɔli ye? Kutigɛ fɔli filɛ nin. N'i bɛ fɛ ka an bɔ fili la o la, naamu. Nin de bɛ fɔ donso duman yi kun. I b'a ye, a fɔra waraba jajo ye wa, a fɔra birimawulen ye, a bɛ fɔ mɔnifagalaban ninnu de, o tɛ jiri ninnu ni musakujalu ninnu ni yaya ani bali jagiji ninnu ani gabilen ninnu ani mamayi ninnu ani waraka denkɛ biw ani sajow ani baɲini garakɔ ye. O ye dɔn fɔli nin ye, ani bajala soro ninnu ani nɛgɛsama denkɛ yamu. I m'a ye, nin kɔni dɔn a mɔgɔ dan dɔn de bamakɔ ye. Wala, olu de dɔn fɔli filɛ nin ye. I tɛ nin fɔ kan mɛn manamana mɔgɔw ko diɲɛ kɔnɔ fo diɲɛ ka ban. Kabako. Dansɔgɔ, karamɔgɔ Madu. O diyara n ye, o bɛnna an ma. Hali bi an bɛ baro kɔnɔna la. A ka di n ye an ka para ɲɛ kelen ta ni ka segin kɔ dɔɔni, ka se k'a dɔn k'a fɔ maa min donsongɔni ka di ni i b'a fɛ ka don ngɔnifɔ la, yala i kan ka tɛmɛ sira jumɛn de fɛ ka taama ka se aw ma ka sɔrɔ ka baara in k'a lasɔrɔ? I dansɔgɔ ko. Madani, n'i b'a dɔn a fɛ k'a fɛ don donsongɔnifɔ la, kelen, i ka kɛ donsongɔnifɔla ye, i tɔgɔ k'a fɔ. I ka kɛ donsongɔnifɔla ye, i karamɔgɔ k'i sɛbɛ don i la. I ka kɛ donsongɔnifɔla ye, i ka se k'a labila. O donsongɔni kalanden bɛɛ tɛ labila la o. Voilà. Kabako, munna? Munna kalandenw tɛ labila? Bari u fa m'a d'i ma. E balon balontɔ nalen yɛlɛmana mɔgɔ fɛ yen k'i nalen karamɔgɔya minɛ ma, o bɛ t'e labila cogo di? Kabako, nin ye tiɲɛ, nin ye tiɲɛ. Voilà. Siga t'a la. Ni kalan b'a fɛ ka ɲa, denfa ni denba de bɛ karamɔgɔ wele: an b'a fɛ k'an den d'i ma, i y'a kalan kɔni. Kabako. Kalan ni kalan fɛn ten. E segin na kuma. N y'a faamu. U bɛ woro tan ni sɛ, u b'a ta ka na di karamɔgɔ ma. An nana an den kalifa i la dunuya kɔnɔ fo lahara, i k'a kalan o kɔni na. Nin ye tiɲɛ. Kalanden tacogo, n'o kalanden bɛ labila, u bɛ taa labila f'u fɛ yen. I wajibiyalen k'u t'u labila. F'a ka so. Wala, i b'o ngɔni tu ka d'u ma ni koloduloki a n'a fugula, ka taa bila u fɛ yen. Wala. Mais a natɔ, a bɛ na i fɛ ni sira jumɛn ye? U bololankolon de bɛ na i fɛ, walima u bɛ na dɔrɔn ka n'a kalifa, walima u bɛ taa dankun de la, walima u bɛ tɛmɛ sira U jumɛn fɛ? Bɛ na de, n'u nana ni sɛba ni dunun ye, o ye karamɔgɔ ta de ye. N'u nana sisan, u yɛrɛ bɛ sɛ ɲini ka taa don dankun na. Ni min t'a fɛ ka don dankun na, i nana karamɔgɔya de minɛ, o sɛ o ni dankun na sɛ tɛ kelen ye dɛ. I nana i bolo don ne fɛ, ne bɛ n ka sɛw dun. Bon, n'i b'a fɛ ka laturu de dege, i b'o fana ni sɛ ɲini de ka don o la. Mais ne ka bolodon sɛ kɔni, u bɛ na di ne ma de. Kabako. O de bɛ di karamɔgɔ ma. Dansɔgɔ. A ka kalanden ta. Siga t'a la, naamu. O Madu, o tɛmɛnen kɔfɛ, Ala ye ngɔnifɔ diya i yɛrɛ la kosɛbɛ. I ye kɔbaw tigɛ a la ni ka babaw tigɛ a la. Yala i ye sini ɲɛsigiw dilan? Sini ɲɛsigi ye jɔn ye? O ye kalandenw bɛ se ka sɔrɔ i kɔfɛ min ni u fana bɛ se ka diɲɛmaa la tulonkɛ. Yala i hakili tor'o la kosɛbɛ? E kojugu. Awɔ, ne ka kalanden ka diya ni Bamakɔ ngɔnifɔla caman ta ye dɛ. A bɛɛ bɛ ngɔni fɔ? Wa u bɛɛ bɛ se. Kabako. U tɛ, ayi dɛ, u tɛ bɔ ngɔni fɔ dama ta dɛ, u bɛ se yɛrɛ. Wala, u bɛ se yɛrɛ nin ye tiɲɛ. Wala. O tɛmɛ. O préparelen don n bolo. O diyara n ye. Karamɔgɔ Madu. I yɛrɛ ye wasolonka ye. Don dɔ an bɛ baro dɔ mɛn aw da aw ka ngɔnibara kɔnɔ, aw b'a fɔ ko Alhaji Samori Ture ninnu ye maaw ye, maa minnu tɔgɔw ye kɔbaw ani babaw tigɛ, k'u tɛmɛna wasolon fɛ. Yala u tɛmɛlen wasolon fɛ, i sera ka maana dɔ sɔrɔ a la i ka baara kɔnɔna na, n'i fana bɛ se ka diɲɛmaa kunnafoni? Alimami wa? Bon, ni an y'an jigin, ne bɛ se ka alimami mana bɔ k'a ban kɛ, a mana bɛ yen. Naamu, i bɛ se ka dɔɔni fɔ an y'a la pour que ka diɲɛmaa bilasira. A tariku bɛ yen k'a ban, mɔgɔw b'a bɛɛ ɲɛfɔ k'a ban. Kabako. An b'a lamɛn yɛrɛ. Wasolon ka jama b'a alimami mana fɔ k'a ban, o tɛ ne kelen ye o. Da sɔgɔ. Bari wasolonkaw b'a a tariku lamɛn quoi. I y'a ye, a bɛ komi an bara ko de don. An b'a bɛɛ ɲɛfɔ k'a ban. Kabako. Alimami fa tun ye lafiya ye, a ba ye sɔgɔna ye. I y'a ye. Ɔ, a ye mun ni mun kɛ aw fɛ yen? I bɛ se ka dɔɔni fɔ an y'a la? Alimami Samori. Dɔɔni fɔ an y'a la dɔrɔn, ni da ye min sɔrɔ. Alimami Samori ye. Histoire don. Kojugu de kɛ Wasolon. Ee, kabako. Mais alimami Samori ka cɛya, wasolonkaw t'o dɔn. Bari wasolonkaw ma alimami ka alimami ma wasolonkaw ka ɲɛ kɛ don kelen. Ayi. Naamu. Wasolon ni alimami kɛra ɲɔgɔn na ko taa, an ye alimami minɛ. N'anw yɛrɛ de ka mɔgɔw ye an janfa ka ji k'an ka mugu kan. I y'a ye, o de kɛra wasolon tunu yɔrɔ ye. Kabako. N tɛ alimami tɛ wasolon, hali wasolon cɛ kurun kelen bɛ jamu n ko filifɛnbu kelen wala minɛla ka na. A jiba kelen wala minɛla a n'a la kɛlɛ jama. Kabako. Voilà. O kɛra aw fɛ wasolon yen. Aa, nin ye tiɲɛ ye. Awɔ, wasolon ma ɲi dɛ. A barika la. O tɛmɛnen kɔfɛ, n tun b'a fɛ tanan juru Madu, aw k'a lajɛ k'a fana sankɔrɔ ta, mɔgɔw fana k'a fana lamɛn k'a dɔn tanan fana ye fɛn min ye, a nana sira min fɛ, mɔgɔw k'u ka tɔmɔta tɔmɔ la wasolon dugukolo kan. I b'an bilasira n'o maana ye. I da sɔgɔni ko. Bon, tanan ye. An tun kumana a kan k'a juru sen sisan, an mago b'o de la, i ka sɔrɔ ka kuma kɔrɔ ka sɔrɔ ka. Bon, tanan de filɛ nin ye, kɛlɛmasa fɔli de don, i y'a faamuya? O de ko hali kamalenkɔni na, an tanan bɛ yen. Ni min sera ka kɔɲɔ kura su fɔlɔ min a cɛ la, kamalenkɔni tanan bɛ fɔ o kun. Kabako. E m'a faamu wa? Naamu, n y'a faamu. Bon, jeliw ka fɔli la fɛnɛ, ni janjo ninnu b'a la ani tananw, i y'a mɛn? Nin de ye tanan ye. An bɛ fɔ cɛminɛlaw de ye, cɛminɛlaw. Kabako. Minnu bɛ cɛ faga dama ko tɛ dɛ, minnu bɛ fagali kɛ ka tila ka na ni ɲɛnama dɔ ye so, olu sirilen ye k'o feere ka tila ka dɔ di kɛlɛmasa ma. Wala, an tanan de tɛrɛfɔlaw ye. Kabako. A gbalen yan fɛ dɔrɔn, ne bɛ wuli k'a kunbɛn, a y'a jɔ yen to so. Wala, an tanan de tun bɛ fɔ olu. Cɛ gbɛlɛn ni dɔn fɔli don dɔrɔn, a banna. N'o tɛ ko wɛrɛ foyi tɛ. Kabako. Wala, mɔgɔ min bɛ se ka tɔgɔ dɔn k'u fɛ koba, wala, olu de bɛ tanan dɔn. Kabako. I y'a faamuya? I dan sɔrɔ. Madu, n'an y'o juru cun k'a sumaya k'a bɛrɛbɛn, hali bi an bɛ baro kɔnɔna la. Madu, Ala y'i kɛ artiste ye, Ala barika la. A ka ca Ala fɛ, anw fɛ artiste caman bɛ aw tile la, u donna studio la ka album bɔ. Yala Ala sera k'i garisɛgɛ i ka don studio la, i donnen studio la, yala i sera ka album bɔ jamana in kɔnɔ n'a sera ka cari diɲɛ ɲɛfɛ? Awɔ, mɔgɔ t'o dɔn ko ne ye album 28 de wa 30 ni dɔ, ne y'o de bɔ. Ka jate mɔgɔ tɛ ne ye kasɛti bɔ la Mali la, ne ye Buwayɔrɔ tɛ o. Kabako. Ne ka kasɛti ka ca ni Mali kasɛti bɔla bɛɛ ka kasɛti fo Buwayɔrɔ kelen. Min bɛ di ne la, o Filadugu Samuni. A tɛ tɛmɛ o kan. Ne ni Buwayɔrɔ de ka kasɛti ka ca ni maliyɛn bɛɛ ka kasɛti ye. Dan sɔgɔ, siga t'o la. Awɔ. Ɔ Madu, e ka baara in fana kɔnɔna la, o est ce que Ala sera ka yaala nɔgɔya i ye ka yaala diɲɛ ɲɛfɛ dɔɔni ni ngɔnibara in? Ngɔnibara a sera k'i lataa yɔrɔ caman na? Ee, ngɔni ni ngɔni ne de diɲɛ yɔrɔ bolo. Awɔ. Farafinna, farajɛla, i ye dɔɔni yaala n'a ye ka farafinna kɔni tɛ. Awɔ. A tɛ tɛmɛ o kan. Ne ka fɛnkɛ de ka passeport dɔ tun bɛ n bolo, hali tampon sigiyɔrɔ tun t'o la tugun. Tellement k'a falen. Da sɔgɔ, nin ye tiɲɛ ye. Karamɔgɔ Madu, an bɛ para ɲɛ kelen ta, an bɛ segin an kɔ. Aw ka bɔlɔbɔ ninnu, n bɛ fɛ k'a dɔn kun jumɛn de la bɔlɔbɔ in a cunna aw fɛ yan. Yala aw minnu ye ngɔnifɔlaw ye, munna aw furumusow, aw furukɛw, ni aw b'a fɔ ma k'olu y'aw furukɛ, n'o y'aw ka donsow ye, mun kosɔn u ye bɔlɔbɔ in u y'a jɔ sisan? Bon, ne b'a fɛ ka fɛn dɔ de fɔ e ye, ko salaya bɛ ka don donsoya nin na. Nin ye kabako kuma ye. Naamu. Salaya bɛ ka don a la. Donsoya t'a cogo kɔrɔ la tugun. Bamakɔ yan. Ka da mun kan? Bamakɔ yan de ko don, ne burusi kɔnɔla ko tɛ dɛ. Bari burusi kɔnɔ mɔgɔw bɛ donsoya kalama, san san i b'a ye la bolo turu. O tɛ cɛ. Kabako. Awɔ, olu b'a la bolo duuru, a la bolo bɛ bɔ, i la gosi bɛ kɛ. Dansɔgɔ. Mais Bamakɔ yan, Naamu. Aa, bolo duuru a nɔgɔya la, a bɛ ɲini ka nɔgɔya yan dɛ. Ɔ, aw minnu y'u furukɛw ye, furumusow ye, yala aw kɛlen bɛ ka disposition jumɛn de ta o kama, u bɛ se ka a ko sinsin cogo min? Parce que a fɔra k'a nafa ka bon donsoya kɔnɔ kosɛbɛ, a bɛ donsoya sankɔrɔta fɔ, komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min, k'a jira k'a fɔ donso yɛrɛ, n'i y'a mɛn kupuda, ale ka o baara in tɛ. N ko Bamakɔ donsoya gɛlɛya kun de ye wosofeerew ye ani waribɔ. Naamu. Ni mago bɛ mali kelen na, ni dɔrɔ wari di ŋɔnifɔla ma, a bɛ kuma caman f'i ye ka tɛmɛ maninsogo kan dɛ. Awɔ. Kabako. Bari mali kelen tɛ se k'a sɔrɔ a papiye 40,000, 50,000 ninnu, f'i k'olu sara de. I y'a ye. Ni kabako ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, Madu, n bɛ fɛ k'i ɲininka fana, aw b'a fɔ ko donsow ye aw furukɛw ye. Ɔ, mun kosɔn donsokɛ kurusi b'a la, kurusi bɛ aw la, aw bɛ k'u furumuso ye k'a da darura jumɛn de kan? E k'an bɔ fili la o yɔrɔ in na. Bari fɔlɔ fɔlɔ, ŋɔnifɔla tun tɛ baara kɛ. A bɛ bɔ donso dɔ fɛ yen dɔrɔn ka na dɔ fɛ yen. A bɛ bɔ dugu dɔ la ka na dugu dɔ la. Est ce que e bɛ ka faamu? Naamu, n tulo i la. Ŋɔnifɔla de tun bɛ balo sogojɛra na fɔlɔ donsow fɛ ani warimisɛnninw. Voilà. Depuis lawale la. Naamu. O la a bɛ fɔ ko donso muso ye ŋɔnifɔlaw ye. I y'a ye. Kabako. Naamu. O tɛmɛnen kɔfɛ, Madu, n tun b'a fɛ sisan i yɛrɛ ka jurusen kelen, i k'o ta spécialement min ka di i yɛrɛ ni ye, i k'o fɔ diɲɛmaa ye, maaw k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ peni peni a b'a nɔ la, yɛlɛma cogo t'a la. O jurusen, komi i bɛ deli k'a fɔ kɛnɛw kan cogo min, ka se k'a fɔ studio fana kɔnɔ yan, n ye sira d'i ma, o yamaruyaw b'i bolo. I da sɔgɔ ni ko. Ah, Bolokɔrɔ ni jigi tɛ bɛ mana kalatigi na kan mɛn. Sogo yaforonto bila ma jugu kan na kan mɛn. Bolokɔrɔ ni jigi tɛ bɛ ma jugu kalatigi na kan mɛn. Sogokɛ yaforonto bila ma ɲinɛ ma minɛ na kan mɛn. Donso mana wa waati yɔrɔ dɔ, donso b'a dɔn fɔli fɔ kan. Soma mana tɛ soma lajɛ dɔ, soma kuntigi dɔn fɔli fɔ kan. Ee jɛgɛyɔrɔ, awa ju jɛlɛ sunu. Turela ka yamana di wuli ma dugu. Vraiment wuli lale dugu la, ɲantan nɔnjɛ lale. Ni ko a ye lafuronto bila lale, n fa bilen bi ko ma kɛ. Wajulu ka ye lakore gaziru, a ma wara bi ko ma kɛ wa. Mamuru de bila ni ngeli jagiji fali ye dugu jukɔrɔ. Bamakɔ donsoba, Sidibe Bakari ye dugu jukɔrɔ dɛ. Misiranga ya donso bala, a bala bi ko ma kɛ. Su jɛlɛ jɛbɛ yɔrɔ dɔ, dabilalen man kan na. O bɛ yira foronto bila ma jugalatigi na kan. Dansɔgɔ, karamɔgɔ Madu Sangare, o diyara an ye, o bɛnna an ma. Madu, an bɛ tila ka segin ka don wula fantan ani bulabantan, sabula i ni cɛw jɛra. Madu, a tun ka di n ye i k'i da bɔ cɛbakɔrɔw la, cɛbakɔrɔ minnu u ye ko gɛlɛn kɛ i ɲɛna diɲɛ sosigi in kɔnɔna la yan, n'i bɛ se ka an bɔ fili la ka maa fila ɲɔgɔn k'o maana bɔ an ye, i ka dɔn dugukolo in kan yan. I da sɔgɔ ni ko. Suyala ko la wa? A mana kɛ sira o sira ye, de la. Ayi, nafolo ko tɛ dɛ. Voilà. Ɔhɔn, nafolo ko tɛ. Olu ye donsoya ko. Dɔɔni, ɔhɔn, dɔɔni sira yɛrɛ kan. Dɔɔni sira. Dɔɔni sira yɛrɛ kan, sinɛ bɛ cɛw yɔrɔ dɔn. A ɲɛnama ye wa a su ye? A su, an k'a kɛ su ye sa, an k'a kɛ su ye kuma lasurunya la. Bon, dɔnni i bɛ yɛrɛ kelen ta su la ka kelen ta ɲɛnama la. Dɔnni yɛrɛ kɔnɔla la. Naamu. Ne ka ngɔnifɔ kɔnɔla ka na bila bi la. Soma min yɛrɛ ye kabako kɛ ne ɲina subaga ko don, su kɛlen don ka dugu in ci k'a sɔrɔ politiki tɛ fɛn fɛn, o Lomakɔnɔ de ye. Kabako, subaga ta fɔɲɔ. N'o jinɛ tɛ Lomakɔnɔ fɛ fewu. Awɔ, dɔnnikɛla ye waso dɛ, mais jinɛ koma yɛrɛ yɛrɛ tɛ Lomakɔnɔ fɛ. Nin ye kabako ye. Ala sago i sago. Tabarikala. Madu, o tɛmɛlen kɔfɛ, n b'i ɲininka fana, baara in kɔnɔ, gɛlɛya b'a kɔnɔ komi nɔgɔya b'a kɔnɔ. Don dɔw bɛ kɛ, a bɛ se ka kɛ baara in a kɔnɔna la, a bɛ gɛlɛya i bolo f'a bɛ komi i yɛrɛ ka dugu bila, parce que o ye diɲɛlatigɛ baara bɛɛ ye. Yala i y'o gɛlɛya sugu, i y'o dɔ santi wa i ka baara in kɔnɔna la? Voilà. Ah. Mɔgɔ de b'o fɔ. Ah? Ee, mɔgɔ t'o fɔ. I ye dɔ santi a la? An bɔ filila i ka dɔɔni f'a ye kɛ i ka kungo gɛlɛya dɔ la, o mana dɔ b'an ye kɛ f'a bɛ komi i ka ngɔni bila. Ayi. O bɛ kɛ o. Bon, ne fitininama, o y'a sɔrɔ ne kamalennama don Bamakɔ yan, ne baaradenyaw bɛ kɛ yan o. O bɛ kɛ. Ka sɛnɛ kɛ ka n ka denbaya balo. Da sɔgɔ. N'o bɛ kɛ. Da sɔgɔ. Mais o y'a sɔrɔ ne bɛ ngɔni fɔ o. Da sɔgɔ. O y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ n dɔn kosɛbɛ. N bɛ n facɛ nɔfɛ. Da sɔgɔ. Mais mɔgɔ mun bɛ n fa dɔn. Siga t'a la. Mais Madu, u b'a fɔ fɛn min ma ko nanzara kalan walima duguma kalan, n'a bɛ f'o ma kuranɛba kalan ninnu sira, yala i sera ka o fana ye dɔ k'o la? Bon, an ma kuranɛ kalan. Bon, an ma ekɔli kalan kɛ. Mais anw ye dɔnni de kalan. Voilà. Bari an tɛ kuranɛ kalan ko ninnu ni ekɔli kalan ko ninnu jatela koba ye quoi. Awɔ, kalan ni dɔnni tɛ kelen ye. An ye dɔnni de kalan. O ye tiɲɛ ye. An bɛ se ka mɔgɔ kalan ni an de b'i bilasira. Awɔ, k'i degi. E ye fɛn min kalan yɛrɛ, an bɛ se ka min k'a la, e tɛ se. Da sɔgɔ. Voilà, an ye mɔgɔ sugu de ye. Siga t'a la. Sangare. Voilà. Ne cɛ. Ne da tɔgɔ da. Madu Sangare, hali bi an bɛ baro kɔnɔna la. Madu, baara in, n y'o de f'i ye, n ko a ma nɔgɔn, a ka gɛlɛn, a ka nɔgɔn, nka nɔgɔyabaga ye Ala de ye. Ɔ, nisɔndiya ko min fana n'i ye o ye i ka baara in kɔnɔna la, min i yɛrɛ ɲuman ka kɛ nafoloko ye o, don dɔ dɔ bɛ se ka miliyɔn 20 bɔ k'a d'i ma, o nisɔndiya sugu o bɔ man di i kɔnɔ. A bɛ se ka kɛ dɔ ye dalilu gɛlɛn dɔ fana d'i ma don dɔ, dalilu min i ɲinɛ man d'a kɔ i ka carrière yɛrɛ kɔnɔna la, n'a diyara i ye i ka baara in kɔnɔ. Dɔ fana bɛ se ka kɛ peut-être a ye du kunturu jɔlen ta k'a d'i ma. O bɛɛ bɛ baara in kɔnɔ, o bɛɛ nisɔndiya ko dɔ ye mɔgɔ ka baara kɔnɔ, i tɛ ɲinɛ fɛn min kɔ. I da sɔgɔ nin ko naamu. Ngɔnifɔ, ne buwa yɔrɔ Mali yɛrɛ ngɔnifɔla bɛɛ, k'a fara animatɛriw kan, ka na ngɔnifɔlaw bɔ nɔgɔrɔ k'an kɛ fɛn ye, a daminɛna Fakana de la. Kabako. I y'a faamuya? Naamu. Ka miliyɔn miliyɔn kɔntɛ k'a d'a ma, a daminɛna Fakana la. Bɔdugukaw ka dan. I y'a faamuya? Mais Fakana bɛ miliyɔn ko da, warijɛ de ko don dɛ, n tɛ miliyɔn na fɛn ko tɛ dɛ. Ko tɛ Fakana miliyɔn na fɛn d'an ma, o y'a sɔrɔ musaw y'an sɔn fɛn na, fɛn minnu ka ca ni miliyɔn caman ye. O ye tiɲɛ, o ye tiɲɛ, o ye tiɲɛ. Mais ka miliyɔn jɛ kɔntɛn k'a di mɔgɔ ma, warimugu yɛrɛ, o de ko don. Naamu. Ka ngɔnifɔlaw bɔ nɔgɔrɔ Fakana. Naamu. I y'a faamuya? Faramana Musafa Larabi Dɛkɔrɔ. Kabako. Marika Manjawara. Sikeyi. Buguni Burama. Est ce que e bɛ? Naamu, n tulo b'i la. N na berema min ko fɔ i ye o de dɛ, ngɔnifɔla in ni animateur bɔli nɔgɔ la, a sababu ye olu de ye. O diyara mɔgɔ min ye o, an b'o f'i ye, n'o yɛrɛ ma diya i ye o wa, i b'o mɛn. Ala sago i bonya yɔrɔ. Ne cɛ, ne cɛ, ne cɛ Sangare. Sangare, sisan sa i b'a lajɛ ka jurusen kelen ta. Baara bɛ ka a sɛnsɛn dɔɔni dɔɔni ni Ala ka jɛ ye. Jurusen filanan, i yɛrɛ k'a lajɛ i kanubaga dɔ, n'i bɛ se k'o fana kɛrɛnkɛrɛn k'o bila o fana ɲɛ, an n'a sɔrɔ ka kunnafoni labanw ni di o An kan kɔni tɛ mɔgɔ ka sɔrɔ ka k'u kɔni kɛrɛnkɛrɛn k'a bila mɔgɔ ɲɛ nin na. Ɔ, i b'a da anw yɛrɛ la kɛ muso télé, muso TV. Ɔ, i b'o jurusen fɔ anw yɛrɛ yan. I ma kɔni bɛ diɲɛ man kɛnɛba ye, Ala b'i bonya, jɔn ti dɔgɔya la. Mɔgɔ dan ye jamana de ma ni dure ni wa ma la biri bonya jɔn ti dɔgɔya la sa. Muso de bɛ la ma kɔnɔ ni ka i fɔ la la biri bonya jɔn ti dɔgɔya la. Loma kɔnɔ tun bɛ waatolo loma kɔnɔ n'a tele kɛ a ma kɔrɔ bɔ diɲɛ kɔnɔ ma ala n'a bonya jɔn ma dɔgɔya. Bɔdugu dankun ka welela fakana ala ka bonya jɔn ta dɔgɔya. Mali ka man jawara diɲɛ ye zumuni ma diɲɛ ma ɲa. Jɛgɛ yɔrɔ lala denkɛ sumana ko larabi ni su. Diɲɛ tigɛla ɲɔgɔn sɔrɔ la dɛkɔrɔ dumuya fakole a sumana ko ani wala. Samuru samu tun bɛ sinu ka ka samu ta walila dugukolo kɔrɔ ma ala n'a bonya jɔn ma dɔgɔya dɛ. Waraba jojo bilen ma dugu n'a tama ala ka bonya jɔn ma dɔgɔya. Ni ko ba filɛ le dɔgɔna bi ma sumaya le diɲɛ ma ɲi. Du dɛlɛ jɛgɛ yɔrɔ la mara ni tere ni wala ye an ma sumana ko. Jinɛ bɛ biri fɛn mu bi dɛ buja miri la ala ko bonya jɔn ma dɔgɔya wadugu. Wadugu ko ma jinɛtigi ma miiri fanba ala ko bonya jɔn mu dɔgɔya. An ka sumu ka sumu tɛ kiyama ne mana na. I ni fama i ni waati ni tigɛ i ni baara. Yaya. An bɛna dɔɔnin fɔ muso dede la. Mara ni ture ka deli dɔw la fa ye diɲɛ ɲɛna. Bari diɲɛ bɛ sumu nɛ diɲɛ t'an to yɔrɔ di. Mɔgɔ kelen tɛ diɲɛ banna. I ni tile ni wula i ka fɔ maliyɛn ye k'a ni tile k'a ni wula k'a ni sɔgɔma ko waati kɔnɔ ka mɔlɛ ko mande kuma bɛ mande ma ko mande man kun nu mande n'i ka taga gabriel de k'i jigi su kun wɛrɛ k'i ala deli yanni ka dugu jɛ k'e ma ko kɛ dilan i b'i ka ɲɛnamaya dɔn i ka ɲɛnama dɔn i k'o k'i mako tɛ dilan i la ma kalo kari tɛ baara la. Yaya. Ni ka kɔni da don min na ka hakili jigin woro jɔn na a kuma man di. Sabula kɛ ŋɔnɛ kɛ tɛ k'i yɛrɛ sɛ ka dibi to k'i tɔn male. Ne la kuma wali la la a kuma jɛ tuguni wali la la ne la kuma wali la la ma ye kɔlɛnbiri wali la la diɲɛ ye tan de ye tubabu. Fo kira manto la. Yanni sumu kuma kɛ taa ɲɛ kɛ ma i fɔ ko barika da ne degelen ka finɛ ko denkɛ kelen ka musa denkɛ jɛ tanni a mana gwa kulu muso naloma min na mɔgɔ kelen ka musa a dunuya bɛɛ de hali bɛra sankolo dɔ k'e bɛ dugukolo dɔ gbɛ fiyɛ ta kɔrɔ bere ma to kɔla la bolo e ka jinɛ dɔ gbɛ kɛ mɔgɔ ni fi dɔ gbɛ k'i yɛrɛ dɔ gbɛ maa ta ni ka taa ni dugu da ala kira kanu kama mɔgɔ min mana fa denkɛ mamadu di i mana misiri wele k'a mɛn i t'i fa dɔgɔ i t'i ba dɔgɔ aratu mɔntɔ ani su. Madame Touré. Ne ka soma fɛn fɛn ko f'i ye ani ladurudala fɛn fɛn ko f'i ye nin ye e ka nin cɛ damadɔ ninnu gbɛ a si ka baara ni baara tɛ kelen ye si ta ni si ta tɛ kelen ye Mameri bɛ Badugu ale de kɛra lumakɔnɔ ɲɔgɔn ye kuma jɛnɛ bolo Mameri ye Baduguba wa ɲiniɲɛla tɛ fɛnɛ. Ni ko cogo den ka gbalo kɛ ɲinɛ ŋɔɲa fana ni kɔnɔ ni ni Mustafa Jalo ka don ŋɔɲa kɔnɔ don min na kungo dɔ la yan fɛ a bɛ gbalo kɛ ɲinɛ soma bɛ tɛ gbalo kɛ la. K'an kɔni dɔn nafolo la k'i lawale don o don e ma larabi ko mɛn ni sɔn ni duguso k'an kɔni dɔn mobili dɔ k'i lawasa k'alimatɛri sɔn ka diɲɛ mɔgɔ bɛɛ sɔn i ma Dɛkɔrɔ ko mɛn Fakɔli jamajan wuli n bɛna Dɛkɔrɔ mana dɔɔnin bɔ ɲina lon dɔ o fɔra mɔkɛ de kun Fakɔli ka ton ta cogo min Dɛkɔrɔ yɛrɛ ka ton ta o cogo la ka laboli ko ɲɛɲini a na ton ta min kɛ n ka tɛmɛ ne fɛ ka laboli ko ɲɛɲini fo a daminɛ da jiri mɔgɔ man ca jamana falen mɔgɔninfin a bɛɛ tɛ wele la dugu falen mɔgɔninfin nafa a bɛɛ tɛ wele senkan yɔrɔ dɔ la mɔgɔ tɛ yen Bugunika ye bɔkan wɛrɛ ni to Buguni Burama u y'a fɔ ko itaji tɛ jɔ Buguni ale n'a caman b'a jɔ n'a ye sɔn nafolo la i b'a fɔ k'a b'a minɛ i la Tɛbɛ kuni daba kuma la dangu na wura wulen kelen ɲini sun tuye dibi ye ma tuye dibi a waati ale tun ne diɲɛ waati bi ka kɛra n ka y'a tobili wele kɛnɛ bi denkɛ Ala k'i bonya, manji dɔgɔya la. N'i kɛra nafolobatigi la kelen na kanu ala boloba ala b'i bonya jɔn ti dɔgɔya la. N'i kɛra fantan na kelen na nɔba ala b'i bonya jɔn ti dɔgɔya la. N'i kɛra samabolotigi la kelen na kanu ala bolo ala b'i bonya jɔn ti dɔgɔya. Madani Ture kɛra ale ma tere a kelen na kanu fa ala n'i bonya jɔn ti dɔgɔya. Dansɔgɔ Madu Sangare an b'i fo ni ka i waleɲuman dɔn Muso TV ale sanfɛ wulada in na an tun ye i bila i ka na diɲɛma baro baro i y'a kɛ ka bɛɛ lajɛlen wasa Madu folikan laban min b'i bolo ka di donsow ma ka di somaw ma ni ka di jinɛtigiw ma ni ka di an ka dɔnni dungew kelen kelen bɛɛ ma sira b'i bolo bonya ani karama kɔnɔ i dansɔgɔ. Aa mana nin diyara n ye wulada in na. Komi an bɛ télé la an tɛ arajo la ni mɔgɔw bɛ k'a mɛn. Ni tiɲɛ. N'o tɛ Madani ni Bamakɔ donsow sera ka bɛn. Madani a bɛ ɲa dɛ. N'Ala ka sɔn. Bamakɔ donso i k'a ye bɛn. A ye fara ɲɔgɔn kan a ye bɛn a ye tɔni sigitigi in dabila donsoya la tɔni sigitigi tɛ donsoya fɛn ye. Donsoya ye groupe kelen de san naani kɔntɔn. Ni tiɲɛ ni tiɲɛ. N y'o ɲini u fɛ a mɛnna u tɛ ka sɔn a ma. Ko ju bɔra cɛkɔrɔba minnu fɛ n'olu banni sara ka ban k'a tɔ to a ye a ye minɛ ko t'a la i t'a dabila. Ou bien. Ni tiɲɛ. Bon an ka laɲini ye bi donsow de ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ye ngɔnifɔlaw ka laɲini ye. Siga t'a la. Kelen. Naamu. Dɔnnikɛlaba minnu b'an ka jamana kɔnɔ. N'o y'olu ɲɛf'i ɲɛna sisan n'o y'an jigiw ye. U ka ɲɔgɔn dalaminɛ n'u ka ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ n'u ka bɛnbaliya. U k'a dabila. U ka bɛn. Ni tiɲɛ. Madani. Naamu. U ka keleya u kana ɲɛngoya. Donso ye keleya i kana ɲɛngoya. Somaw ka keleya u kana ɲɛngoya. Jinɛtigi ye keleya i kana ɲɛngoya. Kabako. Madani. Naamu. Ko ni nafolotigi ma diya ko la o ɲɔgɔn tɛ jɛya. Ayi. Ni mɔgɔ tɛ ka fɛn sɔrɔ a ko la mɔgɔ tɛna bɔ a rɔ. Bari. Ni tiɲɛ. Ne ka jate la an bɛ Ala de deli. Ala k'a setigi caya. A barika la. N'a setigi cayara jama bɛ caya. Ni tiɲɛ. Ni tiɲɛ. Ni tiɲɛ. Wari tɛ ko min na o ko ka di yan. O ko ye. O man di o tɛ ko ye. Wala. Ala sago sumaya ma dabɔ sɛgɛn kama. A ma dabɔ o kama n tɛ janko jinɛko. Jinɛ ye fɛ e ɲɛgoya dɔn nafa jumɛn jinɛko la. Jinɛ tan yɛrɛ kan bɛ taa ye de. E ta jinɛko nafa jumɛn o la. Nafa t'a la. A fɔ n ye kɛ. Jinɛ bɔlen e ye mɔgɔ min yɛrɛ gansan de tɛ nin yɛlɛma min o ye ɲɛ. A cɛ. E tɛ e ka wuli la o jinɛko sugu jumɛn. A kuma ka ca. Somakɛ n'i ma se k'i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la somaya dabila. Bari foyi tɛ ɲɛ lahara ye jahanama kɔ. Awɔ o de bɛ yen dɛ. Ayi ne tɛ seli e bɛ boli jɔ i bɛ taa min. Kabako. I bɛ taa min. Aa. A jate b'o kɛ. Ɲininkali bɛ yen. Ko ni yan ma sɔrɔ o rɔ est ce que mɔgɔ donn'o la ɲɛguwa kama wa. Ayi a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn. Wala bɛɛ bɛ don a la hɛrɛ de kama. Dɔw yɛrɛ dimini de bɛ taa jo ta. Ko ne bɛna taa ju de ta pour que n ka bɔ nɔgɔ la a kun t'o ya. Wala n'o tɛ n'a t'i bɔ nɔgɔ la i b'a bila k'i seli. Ni tiɲɛ ni tiɲɛ. Bari foyi tɛ boliko la lahara. Fo kunnagoya. Ala sago i bonya kɔrɔ. Dansɔgɔ. Donc a ye bɛn ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ, an sɔnbaga ka caya. Nin ye tiɲɛ, nin ye tiɲɛ. Mala n'an ka ko min y'a dɔn, wo de koyi, n'an sɔnbaga ma caya, ŋana o fana y'a ko dɔ problème ye dɛ, k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ko la, i tɛ ka se k'i sɔrɔ. Nin ye tiɲɛ. O man ɲi dɛ. Ah, surtout konora ko min bɔlen filɛ nin ye. An b'a fɛ an sɔnbagaw de ka caya. Voilà, k'an sɔnbagaw caya, donsow ni somaw ni jilatigi yɔrɔ. Nin ye tiɲɛ. Voilà, nafolotigiw ka caya, olu bɛɛ k'an sɔnsɔn waribaw ni miliyɔnw ni mobiliw la ni du jɔlenw. Mɔgɔ m'olu ɲi fɔlɔ o, ou bien? U bɛ ka na dɔɔni dɔɔni don. Ah, dɔɔni dɔɔni don. Dɔɔni dɔɔni don. Mais u k'i jija a kɔnɔ, u ka ko ɲɔgɔn U k'a ko teliya. U kana ɲɔgɔn kɔrɔma tigɛ, u k'a teliya quoi. U k'a ko teliya. Aw bɛ ka kɔrɔ daminɛ. Peni peni pressélen don. Nafolomugu ka bɔ dɔrɔn. Voilà. A ka bɔ, a ka bɔ joona joona. O de An b'u fo k'u barika da. Merci, a diyara n ye. Ka donso den n'a ba fo. N'Ala sɔnna. K'u barika da. A diyara n ye. Sanɛnɛ gɔntɔnɔ den bɛɛ. N tɛ tɔn tɔgɔ fɔ dɛ. Inchallah. Bari an tɛ mɔgɔ si fɛ. Ayi. An bɛ bɛɛ de fɛ. Nin ye tiɲɛ. Ŋɔnifɔlaw tɛ donso fɛ dɛ. An bɛ donso bɛɛ de fɛ. An tɛ mɔgɔ kelen fɛ ka mɔgɔ to yen dɛ, k'a fɔ ko nin ye tɔn dɔ ye, an b'i fɛ. Ko tɔn ninnu an t'olu fɛ, o t'an ta ye dɛ. O ye tiɲɛ. An bɛ bɛɛ de fɛ. Ni donso min y'an wele, an bɛ taa yen. Jilatigi mana an wele, an nɔ ye. Soma mana an wele, an b'o ye. Nin ye tiɲɛ. Est ce que e na kuma nin faamuya? Mɔgɔ lankolon de mana an wele, an tɛ taa yen de. N'o tɛ, hali n'i tɛ soma, n'i tɛ foyi, n'i ye civil ye, n'an nege la, an wele, an bɛ na. Nin ye tiɲɛ. A tora o de kama o. Dansɔgɔ. N kɔni ma don foyi kama ɲɛnajɛ kɔ ani wariko. Dansɔgɔ. Wala ala sago i bonya. A ma faamu de. Merci vraiment, Madu Sangare, a diyara an ye kosɛbɛ. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn, k'i ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo, ka kalandenw fo, k'i kanubagaw fo farafinna ani farajɛla kɔnɔ. I ka dɔn su in na ani wulada in na, maa minnu n'u sigilen bɛ ka Muso TV lajɛ, an b'a bɛɛ lajɛlen fo ni ka a bɛɛ waleɲuman dɔn, k'a fɔ k'aw ka belebele min tun bɛ an kɔrɔ yan bi, o tun ye Peni Peni ye. I ka dɔn ale de nana ka na aw baro. An bɛ dugawu de kɛ, Ala ka waati wɛrɛ yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na. Lajɛba cɛman ani musoman, aw dansɔgɔ, aw ni ko, aw ni goni. Nin de tun ye aw ka bonya ye k'a ta k'a di aw ma. Namu, merci.